o u bina o dayɛlɛ ka fɛn wɛrɛw k'a la ya e yɛrɛ sigi kun dani min ye ala ko kuma ti fɔ a la yanni ka sa i mana min kɛ o y'i ta ye ɛlibiru la yabula wa zalibu la yunisa kɛmɛ ta diino tudanu ni maa ye juru mun n'o de bɛ sara bari ɛlidayanu la ya moto juru sara ala o ti fatu a ye baara k'a yɛrɛ ye le a ye nfila kelen da a bɛɛ la o kuma saya nana kɛ kuma min na kɔrɔmuso in ni ɲɛji taara Banikɔ Amadu wele k'a sigi a ko n dɔgɔkɛ denw b'a fɛ ka n gɛn bɔ so in kɔnɔ dɛ n ko mun kɛra ko a papiye tɛ n bolo a ko ne dɔgɔkɛ min sara nin ye ni waritigi kun don ne de tun bɛ nin mɔmɔ n kɔ la an fa n'an ba salen an ye bu filen du Bamakɔ yan an ye bu filen du Segu a ko mɛ a denw ne filɛ ka n gɛn dɛ u ye denw nasigi den ninnu na ko ka yɔrɔ dɔ di a sara ka terrain min jɔ terrain 400 ani kɔ ko ka terrain kelen di silamɛw ma k'u k'o kɛ misiri ye den kelen bɔra Faransi ka nin cun a ko ayi n'o tun bɛ baba kɔnɔ baba de tun bɛ misiri in jɔ yan'a ka sa o ti ɲa a y'a fara an ka tiɲɛ kan kabi o fitinin bilara ka taa kalan na o ti foyi dɔn ni nanzaraw jogo tɛ o tuma na n'a ye waritigi min ja yanni ka sa ɲuman dilan n'i sara ka ban o y'a bannen ye min dilanla i kɔ yan o t'i ta ye dɛ ni juguman min dilanla o de y'i ta ye ne badenw o kuma a ye ɲumanya kɛ ɲumanya waati de selen filɛ an bɛ ka tulo da maa minnu ye bagan nabagaw ye ani bagantigiw bagan sabaw bagan juraw aw ka ala lajɛ aw ka sira ala ɲɛ aw ka sira ala ɲɛ don min na tile bɛna kalaya aw dayɔrɔ la don min na an bɛna ɲɔgɔn se kan an bɛna wuli k'an jɔ don min na ni wɔsiji adamadenw bɛ nɔnɔ kɛ o wɔsiji tigitigi don a ye siraw don ɲɛ n'i ye bagan san ka nana ye bagan min ma tile 10 kɛ e bolo mara rɔ n'i ko ka tile 10 nafolo ɲini o rɔ i ye mun tunu dɛ sanni in bɛɛ kɛra ala ɲɛna fɛn o fɛn mana kɛ ka ban a kɛra komi an ka jamana in kɔnɔ yan ci o ci mana fɔ u ɲɛna n'u b'a fɛ k'a bali n'u ye bani kelen kuma mɛn dɔrɔn e b'u wele o wele sa b'a fɔ ayi ne tun bɛ bani yɔrɔ la k'a sɔrɔ bani yɛrɛ t'ale kun kan wa ale yɛrɛ ma se telefɔni kɛra ale ɲɛna dɔrɔn ci o ci fɔra ayi non ne ma se ka taa ne tun bɛ bani la a kɛra tan maa o maa bi k'a ka saga gɛlɛyara i b'o kumakan mɛn ayi jamana fɛnw ka gɛlɛn frontière tɛ sɔn anw ka jamana in kɔnɔ bagan min bɛ don anw fɛ yan o tɛ bɔ frontière wɛrɛ kɔnɔ anw de bɛ taa n'a ye jamana wɛrɛ maliyɛnw mali bujuraw aw k'a lajɛ ala kama aw ka hinɛ ɲɔgɔn na aw ka hinɛ malidenw na tuma min na gɛlɛya waati in na o ka kɛ nɔgɔya kɛ tuma ye aw fɛ saga kun bɛ sɔrɔ jamana in nɔ yan 7,000 a bɛ laaya bɔ 8,000 a bɛ kɛ laaya ye saga bɛ ka yɛlɛma san o san dɔ bɛ fara a kan ni min farala a kan yanni diɲɛ wuli kɛ o tɛ bɔ a kan bilen a t'a lajɛ sa a t'a lajɛ a ka hinɛ aw yɛrɛw dayɔrɔ kama kulu mɛna ale hafa fɛn bɛɛ lajɛlen b'i da don dɔ min jɔlen bɛ wa yabbika wajhu rabbika zul jalali wal ikram jɔnfɛnw n'o sɔn hɛrɛ ma o de ye Alahu Taala ye n'o tɛ foyi ti to ɲɛda bɛɛ bɛ na tunu o tuma na maa minnu bɛ ka bagan lase mɔgɔw ma o k'a lajɛ ala kama u ka hinɛ ala ka jɔnw na u ka baganw nɔgɔya u ka misi nɔgɔya u ka saga nɔgɔya n'a kɛra ɲɔgɔmɛ ye u k'a nɔgɔya u kana fɔ ɲɔgɔmɛ kelen wali misi kelen fɛ ka diɲɛ sɔrɔ a tɛna 20 saga o tɛ ka se ka laaya bɔ bilen fantanw se bɔra laaya faga rɔ koyi fantanw se bɔra laaya faga rɔ n'i ye mɔbili kelen san 1,200,000 k'o di muso kelen ma n'i ye 1,200,000 don saga la k'a tila silamɛw ni ɲɔgɔn cɛ wali lujuratɔw cɛ wali yatimɛw cɛ wali misikinɛw ni ɲɔgɔn cɛ alisilamɛw o baraji de na bonya mɔgɔ kelen ta ye dɛ a y'a janto nin na Sheikh Amadu ka ladilikan don k'a di jamanadenw ma o kɔfɛ ni ladilikan min di o de ye jamanadenw a ye bɛn malidenw a ye ɲɔgɔn kanu ala kama a ye ɲɔgɔn kanu yan ye jamana min ye furuɲɔgɔn jamana don i kɛra cɛ o cɛ ye i balima dɔ furu bɛ du jɔ la wali kabila dɔ kɔnɔ i kɛra maa o maa ye jamana in na o jamanadenw tɛ se ka ba ɲɔgɔn na fo k'a kɛ komi u bɛ ɲɔgɔn sugu dun anw minnu nana watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu ala kira mando sallallahu alaihi wasallam ala ko an ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na k'anw kana fara juruba kelen jumɛn don juru sirilen ko tɛ o an ka ɲɔgɔn kanu an kana ɲɔgɔn kanu tigɛ